Bi ye juma ye, juin kalo tile 14, san 2024. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna, an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dolontanko ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ba Maliba ale ye samata sɛgɛw, olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dolontan o yɛrɛ kɔni kɛ nin wagati damadɔ in na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla Fédération malienne de football yɔrɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mali ka entraîneur ye, min ni ale bɛ wele ko Eric Sekou Chelle, a yirala k'a fɔ dansigikɛla ale ka entraîneur ya la, ka sababu kɛ Mali ale ka dolontan min kɛla nin tile 2 in kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko nimisi wasa o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ nin dolontan ninnu na kosɛbɛ. Ka sanga ni Eric Sekou Chelle ale yɛrɛ kɔni ka baara bila o yɛrɛ kɔni ye Fédération malienne ale yɛrɛ kɔni a ka danga ko o yɛrɛ kɔni sigi a nɔ na, yanni dɔw wɛrɛ o yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ, min ni ale bɛ wele ko coach Aliou Badara Diallo. Ka sanga ni an ka finitigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, a yirala k'a fɔ kunu alamisadon, juin kalo tile 13, san 2024 kɔnɔna na, an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Duwanza ale marabolo dɔ kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni dankari caman kɛ u ka maaw la, ka tila ka u bololafɛn caman ka o minɛ u la. Halisa Ala ka jamana in basigi. An bɛna seliko kunnafoniyaw kɔnɔna na. Halisa seli ale kɔni bɛ ka a sɛnsɛn ka na cogoya bɛɛ lajɛlen na. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye transport commun ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kariw, ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa dugu jamanjanw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ, kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni caman ka guichet fermé la, k'a sababuya kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Bamakɔ yan nɔ walasa u bɛ ka taa seli kɛ, walasa u bɛ se ka taa seli o yɛrɛ kɔni kɛ o faso la. Nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni maa damadɔw ye, olu yɛrɛ fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, olu yɛrɛ kɔni ma billet o yɛrɛ kɔni sɔrɔ halisa. O tɛmɛnen kɔfɛ, halisa an bɛ to seli kunnafoniyaw kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ u dagayɔrɔw la ka taa seli kɛ yɔrɔ la, ko bɛɛ lajɛlen kɛ i hakili to i yɛrɛ la, ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkanni wale o yɛrɛ kɔni ka ca ni seli masurunya in na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye mouvement Ambiko ale tigi ye, Fatumata Batulu Ɲangi, ni ale tɛ maa dogolen an ka Mali kɔnɔna na ani a kɔkanna na, ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don dɛmɛ o yɛrɛ kɔni doli ma dɛsɛbagatɔw ani lujurabagatɔw ma. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin nin seli ɲɛkɔrɔla in yɛrɛ kɔni ma, k'a daminɛ Bamakɔ fo ka taa se Kidali ma. Ni o yɛrɛ kɔni dɛmɛ bɛ ka boli fɛn min kan, o de ye ka saga ko o yɛrɛ kɔni di, saga minnu ni olu yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni hakɛya bɛ taa fɔ 10 000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la, k'a daminɛ Bamakɔ la fo ka taa se Kidali ma. Ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ bɛ ka don walasa maa minnu olu tɛ se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye, ale ni lujurabagatɔw. An bɛ taa Kucala arabadon, juin kalo tile 12, san 2024 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fiɲɛba dɔ o yɛrɛ kɔni ci la ninnu ka marabolo kofɔta la, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to so dɔw olu yɛrɛ kɔni binna. Fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye gata dɔ ye, a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni dɔw binna, ka tila ka yiribaw dɔw ko olu yɛrɛ fɛnɛ kari kari. O tɛmɛnen kɔfɛ, u y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla san ye, ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to antenne ba dɔ, arajoso dɔ antenne ni o yɛrɛ kɔni bɔla ka bin. Fɛn min yɛrɛ kɔni météo mɔgɔw olu bɔla ka kunnafoniya di, u y'a yira k'a fɔ ni san o yɛrɛ kɔni bɛna, ko maaw ka u yɛrɛ kisi kosɛbɛ, ko maa ka u yɛrɛ dogo yɔrɔ ɲɛnɛma na, yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to bɔnɛmafɛn o yɛrɛ kɔni t'u sɔrɔ, ko maaw k'u yɛrɛ kɔni kisi yirikɔrɔlaw ko olu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɛnɛgali. Kunu alamisadon, juin kalo tile 13, san 2024 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sɛnɛgali jamana ɲɛmɔgɔ ye, Basiru Joma Faye, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ y'i kunda Sierra Leone o yɛrɛ kɔni kan, ni a yɛrɛ kɔni bisimila la ni olu ka jamana ɲɛmɔgɔ ye, ni ale bɛ wele ko Julius Maada. Tagali yɛrɛ kunba ye min ye, o de ye baaraɲɔgɔnya min ani bɛnɲɔgɔnya min bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ se ka sinsin. Halisa an bɛ to Sɛnɛgali ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. Adamadenya ale tɛ taa balofɛn minnu kɔ, a yirala k'a fɔ Sɛnɛgali ale yɛrɛ kɔni olu fɛn ninnu sɔngɔ jigin kosɛbɛ, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye buru ye, malo ale ni fɛn min ye tulu ye, ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigila kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ni e maa o maa ni i sɔrɔla Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na k'i bɛ ka dɔ fara nin balofɛn ninnu sɔngɔ kan, ko ɲageli o yɛrɛ bɛ da i kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye sannikɛlaw ye, a yirala k'a fɔ n'i ye maa o maa ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin dantɛmɛ wale in na, i bɛ se ka weleli o yɛrɛ kɔni kɛ 80 0 80 77 77 la. An bɛ taa Niger. A yirala k'a fɔ Nigérien maa 5 ɲɔgɔn kɔ la, ko maa 3 olu yɛrɛ kɔni minɛna olu la fɛn min yɛrɛ kɔni Benɛkaw olu ka jamana kɔnɔna ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko port de Seme Kipoji. Kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan. Halisa an bɛ to Niger ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Antonio Guterres ni ale yɛrɛ kɔni ye Nations Unies ale secrétaire général ye, a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun damadɔ yɛrɛ kɔni na, ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka yala o yɛrɛ kɔni kɛ an ka farafin jamanaw na. A yɛrɛ kɔni taara yala yala o yɛrɛ kɔni kuncɛ Niger ale jamana kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bonyaba o yɛrɛ kɔni don olu jamana maa ninnu kun, min yɛrɛ kɔni bonya bɛ taa yɛrɛ jɔ 9 miliyɔn ani buruburu 5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. A yirala k'a fɔ nin bonya yɛrɛ kɔni dila walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger énergie, ale bɛ se ka basigi sen kan cogoya min na, ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka siraw ye, olu bɛ se ka dilan ka tila ka olu bonya cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Washington. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Washington jamana maaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka baaraba o yɛrɛ kɔni kɛ u ka sigida dɔw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a yirala k'a fɔ nin sigida in o yɛrɛ kɔni denbayalen don kosɛbɛ ni dɛsɛbagatɔw olu yɛrɛ kɔni, k'u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni tilan bɛɛ ka so ko o ci. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ maa minnu olu ka so yɛrɛ kɔni cila, olu yɛrɛ kɔni tilan caman ye Ivoirien ye. O hukumu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ivoire ale yɛrɛ kɔni gitɔrɔn minnu ni o kun kan ka dilan u ka jamana nord yan fan fɛ, ko dansigi bɛna ko ka sababuya kɛ Amérique ale ni Côte d'Ivoire ko olu ka baara ɲɔgɔn, o dansigi bɛna kɛ o la. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔn na.